أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وآفية الأبدان وشفائها والنور لأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا آمين Tuba misiriba an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na an tilenna hɛrɛ la an bɛ ala deli allahu subhanahu wa ta'ala k'an si hɛrɛ la an bɛ ala tanu ka barika d'a ye k'aw bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na ka nɛɛma ni kisi ɲini allahu subhanahu wa ta'ala bolo a k'o ci ala kira kan a n'a ka somɔgɔw n'a ka sahabaw bɛɛ n'o tɛmɛna an b'aw bɛɛ fo dan tɛ foli min na an b'aw bɛɛ fo dan tɛ foli min na ka taa siti mɔgɔ fɔlɔ fo mɔgɔ laban an ka foli bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an bɛ dugawu ɲini aw bɛɛ bolo ka dugawu kɛ aw ye mɔgɔ mɔgɔ bɛ siti in sanfɛ an bɛ ala deli ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ka girijɛgɛw fana ka haminankow nɔgɔya mɔgɔ minnu b'an na n'olu ka hamiko ye musoko de ala ka muso nɔgɔya u ye minnu ka hami ye cɛko de ala ka cɛ nɔgɔya u ye minnu ka hami ye suguko gɛlɛya de ala ka sugu gɛlɛya wuli ka bɔ yen ka nɔgɔya nati minnu ta ye garijɛgɛ ko de ala ka garijɛgɛw foni minnu ta ye banako de ala ka kɛnɛya di an n'u ma minnu ta ye dɔnni ɲini de ala ka dɔnni di an n'u ma minnu ta ye fɛn o fɛn ye ala ka bɛɛ lajɛlen ka laɲini sabati nin ɲɛnamaya in kɔnɔna na ala ka hɛrɛ kɛ an bɛɛ ala ka hɛrɛ kɛ an bɛɛ an bɛ fɛn fɛn ɲini ala bolo allahu subhanahu wa ta'ala k'o nɔgɔya an ye an bɛ fɛn fɛn ɲini ala bolo ayiwa ala k'o nɔgɔya an ye an bɛ siran fɛn fɛn fana ɲɛ allahu subhanahu wa ta'ala k'an kisi o fana ma ya rabbi foli ni duwawu tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna don an ka walanda kɔnɔ walanda min ye fannu ta'amuli bayna zawjaini n'a bɛ kuma furuɲɔgɔn fila ni ɲɔgɔn cɛ bi komi o don an ye walanda fila di cogo min na surunya kama bi fana ta bɛna kɛ o de ye bi walanda fɔlɔ fɔlɔ ko i'tazilu nisaa fil mahid halisa n'an balimakɛw de bɛ ɲɔgɔn na ayiwa a ka ca la bi su in na kɔni nin bɛna kɛ an ni cɛw ta dan ye o tuma na an bɛna kuma musow fana fɛ musow fana ta daminɛ daminɛ sini insha allahu walanda kura n'o bɛ di o bɛ daminɛ musow la muso kan ka kɛ cogo di furuso kɔnɔna na depuis an bɛ san kelen bɔ an bɛ ka kuma cɛw de ta kan an bɛ ka kuma cɛw de ta kan bon cɛw ta kɔni insha allahu su in na danna siri o la ni nin walanda fila min bɛna di a fɔlɔ fɔlɔ ko o de ye a k'aw yɔrɔ majanya musow la tuma min na n'u bɛ hayidi kɔnɔ o yɔrɔ majanya in cogoya jumɛn de don mun de fɔra a la a ko bi cogo di an bɛna an da se o ma ni ala y'a latigɛ a ko o tɛmɛnen kɔfɛ la tatasarra i kana teliya fi talaqi ni bilali ye kana teliya ka muso bila kɛ kan'i taacogo k'o ye ka sina ka teliya ka muso bila ten o kumana kɛcogo min bɛ o la an bɛna kuma o fana kan insha allahu an bɛ ala deli ala ka hɛrɛ kɛ an bɛɛ lajɛlen ye ayiwa walanda fɔlɔ fɔlɔ a ko i'tazilu nisaa fil mahid ko a y'aw yɔrɔ majanya musow la k'u to hayidi kɔnɔna la hayidi ye jumɛn ye bange joli joli dɔ de don a bɛ bɔ muso la kalo o kalo ala y'a kɛ laada ye a bɛ bɔ musow la dɔw ko a sababu ye mun ye ko an fa adama ani hawa u tun bɛ alijinɛ kɔnɔ wagati min na ko ala ko k'u kana yiriden dun k'u ye yiriden dun ko muso y'a dun min kɛ ko ala kalila ko a bɛna joli dɔ bila muso la kalo kalo a n'o bɔ o kumana ko a sababu ye o de bɛɛ b'i ta fɔ a la o kumana a kɔni bɛ bɔ muso la muso min bɛ kɔnɔ ta laada la a bɛ bɔ o de la komi fɛkɛtigiw b'a fɔ cogo min na k'a sɔrɔ muso ma se kɔnɔta ye ayi a tɛ se ka laada ye o b'a sɔrɔ a bɛ denmisɛnninya la n'a sera kɔnɔta hakɛ wagati min na a bɛ sɔrɔ ka laada ye wa n'a tɛmɛna kɔnɔta fana hakɛ kan masala n'a kɔrɔbayara ka san 60 san 70 ninnu sɔrɔ a ka ca la ayiwa laada bɛ jɔ tuguni o b'a yira a bɛ bɔ muso de la laada la maa min bɛ kɔnɔ ta i y'a faamuya a bɔ muso fasugu de la o tuma na joli de a bɔ muso la kalo o kalo o tuma na n'a bɔra muso la muso kan ka kɛ cogo di i kan k'i bila forme jumɛn na cɛ kan ka kɛ cogo di insha Allah an bɛna kuma o bɛɛ lajɛlen kan ni Allahu subhanahu wa ta'ala y'a latigɛ o tuma na n'a bɔra muso la komi an y'a fɔ kalo kalo de a bɛ na kalo kalo de joli in bɛ na muso la fiqhutigiw kumana a kan kosɛbɛ kosɛbɛ joli a bɛ tila ka taa tila yɔrɔ saba de ma dɔw bɛ yen nɔ u b'a fɔ o ma ko laada joli o ye kalo kalo o bɛ bɔ dɔw bɛ yen nɔ o ye bange joli ye dɔw bɛ yen nɔ o ye bana joli ye i y'a faamuya o tuma nin bɛɛ lajɛlen n'a ka kiiri de don An bɛna an profiter ka dɔɔni dɔɔni fɔ a bɛɛ lajɛlen kiri la, fiqhutigiw y'a fɔ cogo min na. Ni laada joli don, komi kalo kalo min bɛ bɔ muso la, an y'a fɔ cogo min na, a fana ye muso tila groupe saba ye. Muso groupe fɔlɔ, o ye maa min ma deli k'a ye fɔlɔ, mubtada. Maa min ma deli k'a ye fɔlɔ, ale daminɛ tanganiw de don, o i b'a fɔ ma ko mubtada. Ani laada muso, i y'a faamuya, almu'tada, muso min delila k'a ye laada la ka kɔrɔ, o fana ka kiri bɛ yen nɔ. Walhamilu, ani muso kɔnɔma. Muso kɔnɔma fana, o fana ka kiri bɛ a ko in na. O tuma na sisan, muso min ma deli ka laada ye fiyewu, e ka siɲɛ fɔlɔ de ye nin ye, i y'a faamuya, i y'a ye, o tuma na e bɛ kɔntɛli kɛ i ka jate la. Ni Ala y'a kɛ n'a tigɛra don min na, o y'a bannen, i bɛ ko, i bɛ sali. O tuma na fɛn fɛn kun balila i b'a bɛɛ lajɛlen dagara i ye. Mais ni Ala y'a kɛ n'a ma tigɛ, fo a kɔntinɛ na fo tile 15, n'a sera tile 15 ma k'a sɔrɔ a ma tigɛ, o tuma na o ye saniyalen ye. Hali n'a sɔrɔ joli bɛ ka bɔ, i bɛ ko, i bɛ sali. Fɛn fɛn kun balilen don i ma, a bɛɛ lajɛlen dagara o muso masina ye, a bɛɛ lajɛlen dagara a ye. O tuma na ale bɛ mun kɛ sisan nɔ? Bana de don, a b'a furakɛ, parce que an y'a fɔ ko joli qualité saba de don: laada ani jolibana. O tuma na jolibana, o bɛna tuma min na ni laada tɛmɛna tile 15 kan. Bon, muso min ta bɛ na, a bɛna bi, a bɛ sini bila, a bɛna bi, a bɛ sini bila, o ka kiri bɛ cogo di? Muso ka laada mana kɛ o cogoya la, a bɛna bi, a bɛ sini bila, a bɛna bi, a bɛ sini bila, o tuma na nadon ninnu, muso b'olu de fara ɲɔgɔn kan jate la. A b'olu fara ɲɔgɔn kan, k'olu fara ɲɔgɔn kan. Ni nadon a nana don minnu na, a b'olu jate. N'a nana don min na, o tuma na o don ninnu, a b'olu de jate. N'a don ye tile 15 bɔ ka ban, awɔ, a ka kiri ye saniya ye sisan. A saniyara, hali n'a sɔrɔ joli bɛ ka bɔ a la, a bɛ bɛn a ka sali, a bɛ bɛn a cɛ ka se a ma, fɛn fɛn kun balilen don a ma, a bɛ bɛn a k'olu bɛɛ lajɛlen kɛ. O kumana bana joli de don tuguni. Bon, o ye mubtada. Bon, muso dɔw fana bɛ yen nɔ, i b'a sɔrɔ o ta, a bɛna tile kun fɔlɔ la, a bɛ tigɛ a laban na. Bon, kumana an t'a fɔ o muso fatugu ma ko sali wagati o sali wagati a ka taga yɛrɛ lajɛ. O b'a kɛ cogo min na sisan nɔ, o bɛ mun de kɛ sisan? Ni Ala y'a kɛ ni joli ni sɔgɔma selila, fajiri wagati, yanni a ka a mana don ɲɛgɛn kɔnɔ, a b'a yɛrɛ lajɛ n'a sɔrɔ a joli tigɛra. N'a sɔrɔ a ma tigɛ, a bɛ fini don a yɛrɛ la ka continuer. N'a sɔrɔ a saniyara fana, o yɔrɔ bɛɛ a b'i ko. O kumana a bɛ saniya ka sɔgɔma sali. Ni Ala y'a kɛ n'a y'a lajɛ, n'a bɛ da sunɔgɔ la fana, a b'a lajɛ. N'a bɛ da sunɔgɔ la wagati min na, n'a y'a lajɛ n'a sɔrɔ joli jɔra o wagati fana na, o kumana a bɛ ko, a bɛ fitiri seli ani sagafo. I y'a faamuya? A bɛ fitiri seli ani sagafo o wagati la kɔni. O kumana nin ye o kɛcogo ye. Bon, muso min fana ni a y'a sɔrɔ o tigilamɔgɔ, o ye laada muso ye, o kumana o b'a ka laada bolo. N'a y'a sɔrɔ ale ka laada ye tile 9, a bɛ tigɛ, o kumana a bɛ sigi k'o kɔnɔ. Ale ka laada tile 8, a bɛ tigɛ, a bɛ sigi k'o kɔnɔ. N'a ka laada sera k'a sɔrɔ a ma tigɛ, a bɛ tile 3 fara a ka laada kan. N'a ma tigɛ o la, a bɛ 3 wɛrɛ fara kan. N'a ma tigɛ o la, a bɛ 3 wɛrɛ, fo ka taa se tile 15 ma. N'ale fana sera tile 15 ma, n'a ma tigɛ halisa, o kumana a fana bɛ ko, a bɛ sali, a bɛ saniya. Fɛn fɛn kun balilen don a ma, a bɛ daga a ye. I y'a faamuya? Bon, o tɛmɛnen kɔfɛ, o ye muso laadatigi ye. Muso sabanan ye jumɛn ye? Muso kɔnɔma. Muso mana kɔnɔ ta, ne de kɔni ma deli k'a ye fɔlɔ, mais n delila k'a mɛn kɔni ko muso dɔ kɔnɔ kɔnɔma k'a ye laada ye. Mais fiqhutigiw kɔni b'a a kuma fɔ. Sinon ne yɛrɛ ma deli ka muso ye fɔlɔ k'a fɔ muso min a delila k'a fɔ n ye k'ale kɔnɔma ko laada nana la. Mais n delila k'a mɛn k'a bɛ kɛ muso dɔw la. Bon, n b'a dɔn fana a bɛ se ka ye, parce que fiqhutigiw bɛ fɛn fɛn don u ka kitabu ninnu kɔnɔ, i b'a sɔrɔ u bɛ yen nɔ. U ko muso kɔnɔma, ni ale bɛ kɔnɔ, ni kɔnɔ bɛ kalo 3 la wagati min na, n'a ye laada ye o wagati la, o tuma na ale bɛ makɔnɔni kɛ fo ka taa tile 15 la. Ni tile 15 banna k'a sɔrɔ a ka joli ma jɔ, a b'a to yen nɔ, a bɛ seli. A bɛ dɔw ko ka taa bila fo tile 20 na. Bon, o tuma na dɔw ko n'a kalo sera kɔnɔ 6 ma, kɔnɔ sera kalo 6 ma k'a sɔrɔ joli ma tigɛ tuguni, k'a sɔrɔ laada joli nana la, a ma tigɛ, k'a sɔrɔ laada joli nana la o wagati la, o tuma na k'ale ka laada ye tile 20 walima tile 25, dɔw b'o fɔ a la. O tuma na ni a ma tigɛ o la, o tuma na fɛn min balilen don a ma, k'olu dagara ye, a bɛ ko, a bɛ sali, a tɔ bɛɛ bɛ daga ye. O tuma na hakala nin cogoya in de don. Wa muso bɛ laada la fana, an ko cɛw kana u ɲini k'u to laada la. Bon, cɛ ka ɲini dɔrɔn tɛ dɛ, cɛ ka ɲini balilen don cogo min na, a bɛ bali ni muso bɛ laada la, cɛ kana ɲini, o dɔrɔn balilen tɛ dɛ. A tɛ bɛn o muso masina n'a bɛ laada la, a ka don misiri kɔnɔ. O don, o dɔ ye question bila misiriba in sanfɛ ko yala a bɛ se ka don zaviya kɔnɔ. An ko awɔ, o bɛ se ka don zaviya kɔnɔ. I bɛ se ka don zawiya kɔnɔ, i bɛ se ka taa kalanyɔrɔw la. I y'a faamuya? I ti a ti bɛn i ka don misiri de kɔnɔna na. A ti bɛn a ka don misiri kɔnɔ ni muso bɛ laada la. A ti bɛn a ka, ayiwa, maga Kur'ana la. Mais fiqhutigiw dɔw b'a fɔ ko n'a y'a sɔrɔ k'a ye kalanden de ye, masalan Kurana kalanden de don, ko ni Kurana min dafalen tɛ, k'a bɛ se ka maga o la, ko o tigilamɔgɔ kiri bɛ n'a fɔ denmisɛnnin n'a bɛ kalan na. O kumana, a bɛ se ka maga Kurana walaha la k'a sɔrɔ a bɛ kalan ni Kurana dafalen tɛ. O kumana, ko muso min fana, hali n'a sɔrɔ k'a bɛ laada joli la, a bɛ se ka maga Kurana la, Kurana min dafalen tɛ, wa a bɛ se ka Kurana fana kalan. A tɛ bɛn a cɛ ka se a ma, a tɛ bɛn a ka sali, a tɛ bɛn a ka sun, a tɛ bɛn a ka tabafu kɛ, parce que alikaba bɛ misiri dɔ de kɔnɔna na. A tɛ bɛn a ka tabafu fana kɛ. I y'a faamuya? O kumana, fo waati jumɛn? Hali ni joli tigɛra, ni joli banna bi, fo a ka taa ko, a t'a ta tasili, fo a ka taa ko. O kuma, n'a kɔra wagati min na, fɛn fɛn tun balilen don a ma, o dagara ye kori kɔfɛ de. O kumana, cɛ ta, an bɛna kuma o de kan. Cɛ kana se a ma, a kana se a ma cogo di? Parce que silamɛya nalen, yanni silamɛya ka na, jahiliya kɔnɔna na, ni muso donna laada la dɔrɔn, komi o don an y'a fɔ cogo min na, kafiriw tun bɛ wula ye k'i to yen nɔ, i n'u tɛ dumuni kɛ bilen, i n'u tɛ hali cɛ tɛ don i ka so kɔnɔna na. I ka jifilen, a b'a to yen, a b'i ka jifiɲɛ to yen, a b'i ka dumuni tobilen to yen, a b'i ka fɛn bɛɛ to yen o wagati kɔnɔna na, f'i ka taa saniya. Bon, silamɛya nana, silamɛya ye kumana a ko la. O kumana, Ala ye, u ye Ala kira ɲininka a kiiri la. O y'a sɔrɔ kiiri ma jigin. O kumana, Ala ko Ala kira ma Kuranna kɔnɔ, a ko: wayasalunaka, a ko Muhamad Lamin, u bɛ ni i ɲininka anil mahidi, ka bɔ hayidi tɔw ma. N'u nana i ɲininka, qul, a fɔ u ma, huwa azan, ko hayidi yɛrɛ yɛrɛ nɔgɔ de don. Fa'tazilu nisa, ko wagati la a y'aw yɔrɔ ma janya musow la, a y'aw yɔrɔ ma janya musow la, fil mahidi, n'u bɛ hayidi kɔnɔna na wagati min na. O kumana, Ala ye a bɛɛ fɔ ya k'a ban. O kuma, ni muso bɛ hayidi kɔnɔna na, k'a ka yɔrɔ ma janya a la. O kumana, kafiriw, aw kun bɛ yɔrɔ ma janya min fɔ, Ala ka laɲini t'o ye dɛ. Laɲini ye mun de ye yan nɔ? Aw kana se u ma dilan ka tɛmɛ aw n'u cɛ, parce que fɔlɔfɔlɔ la, ni muso bɛ laada la kaban, a cɛ kun ti hala a ti don a ka so kɔnɔ, kuma tɛ ka da fɛ dilan kelen na. O kuma na, sisan ni muso bɛ laada la, a bɛ bɛn i n'a ka da dilan kelen kan ɲɔgɔn fɛ, baasi tɛ o la. Aw bɛ se ka da dilan kelen kan f'a ka birifini kelen biri ɲɔgɔn na, baasi t'a la. N'a ka di i ye yɛrɛ fana, i bɛ se ka damuta kɛ ni yɔrɔ wɛrɛ ye min ti a fariju yɛrɛ yɛrɛ. Masalan, a bɛ bɛn i ka damuta kɛ ka taa bara la ka na, a bɛ bɛn i ka damuta kɛ ni yɔrɔ ye, yɔrɔ min ti a bara ye, ka n'a kunbɛrɛ la. O kɔrɔ, ka taa bara la, ka taa sinw fan fɛ, ka taa daɲan fan fɛ, i bɛ se ka damu ta ni o ye. O kumana, ka taa kunbere fana ka jigin gɛnɛkalaw la, i bɛ se ka damu ta ni o ye, komi ale fana bɛ se ka damu ta ni e fan bɛɛ ye. N'a bɔra o la, a ti bɛn i ka maga muso la a ka taafe siri yɔrɔ hakɛ la, kana jigin a kunbere la. A ti bɛn i ka se o ma. I y'a faamuya? O kumana, i balila o kɔni ma complètement, i kana hali bolo maga o la, fo n'a kɛra fini sanfɛla la dɛ. O kumana, an bɛ Ala deli, Allah subhanahu wa ta'ala ka diinɛ in faamuya cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma. O kumana, Ala y'an bali sisan nɔ ko an kana maga muso la koto ni lahala in na. O b'a yira fɛn juguba de don. Cɛ o cɛ, i taa cogo don ka se i muso ma k'a sɔrɔ a bɛ laada kɔnɔna na, ni bana min y'i sɔrɔ, a b'i faga, kuma fila t'a la. Parce que laada filɛ nin ye, laada joli ye nɔgɔ de ye, nɔgɔ nɔgɔ de don. Dɔgɔtɔrɔ b'a ko kalama, dɔgɔtɔrɔ b'a ko la nɔgɔ fasugu min don, nɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ de don. N'a toni sera i kɔnɔ, walahi, a b'i faga. Pɔsɔn de don, pɔsɔn de don. Mɔgɔ dɔw bɛ yen, n'u bɛ fɛ k'u pɔsɔni k'u faga, u bɛ laada joli de k'u kɔnɔ. Pɔsɔn de don, n'a ser'i kɔnɔ dɔrɔn, a b'i faga. I y'a faamuya? Bon, kumana, ni a ka ca la, ni muso ye kɔnɔ ta, laada bɛ jɔ. Dɔw fana y'a yira ko den bɛ balo o joli in de la. I y'a faamuya? Den bɛ ka balo o joli in de la, mais a ti don a da fɛ ka balo a la dɛ, a bɛ don bara de fɛ ka balo a la. A bara, a bɛ don den bara de fɛ. Den bɛ balo o joli de la, laada joli de la. K'o de kama ko laada waati, ko laada joli bɛ tigɛ ni muso kɔnɔman don. Dɔw b'a fɔ nin cogo in na. Mais n'a bɔra kɛnɛma, n'a tɔnnen i kɔnɔ, i nugudenw na, a b'a tigɛ. Pɔsɔn de don. O kumana, maa ma a ka man kan ka se maa kɔnɔ o cogoya kelen don fana. I kan k'i janto i yɛrɛ la tuma i y'a ye Ala k'i kan ka niyɔrɔ ma janya a la. Ala b'a dɔn fɛn b'a la. O kumana, ni muso bɛ dilan na, ni muso bɛ laada la wagati min na, o wagati la, a to yen. Ni muso bɛ laada la wagati min na, o kumana, i b'i jija ka muso to yen nin wagati in kɔnɔna na, kafoɲɔgɔnya fanfɛla fɛ, parce que an y'a fɔ cogo min na, Ala y'o de fɔ, nɔgɔ de don. O kumana, ni a ko fa'tazilu nisa fil mahidi wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, a kana maga u la f'u ka saniya, f'u ka saniya. O kɔrɔ jumɛn? F'u ka taa ko. K'a fɔ laada tigɛra ka ban, a banna, ayi, f'a ka ko, f'a ka ko. Wa n'a sɔrɔ i ni muso bɛ dugutaga sira de la, ayiwa, ni ji bɛ sɔrɔ ko muso ka ko, ni muso kora, a tɛ bɛn i ka maga a la tuguni o yɔrɔ la, f'i ka ji sɔrɔ tuguni, ji min bɛ aw fila ko ɲɔgɔn fɛ tuguni janaba, janaba koli la. O kumana i bɛ to fo muso ka ko fɔlɔ. O kumana o ye Ala ka balili ye, a y'an bali ka bɔ a ma. Ala kira alayhi salatu wasalam, ale fana ye mun de fɔ a la? Wa kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Ala kira kun kɛra, iza arada min alhaidi shay'a alqa ala farjiha thawban summa sana'a ma arada. Ko Ala kira n'a kun mako sera muso min ma a la wagati min na, masala a bɛ fɛ ka da muso min kɛrɛfɛ, i y'a faamuya, o kumana a bɛ fini dɔ bila muso in ɲamana na, o kumana a bɛ da muso in kɛrɛfɛ, ka da kɛrɛfɛ. O kumana Aishatu, komi Aishatu b'a fɔ cogo min na, Ala kira tun bɛ damuta kɛ alayhi salatu wasalam, n'ale ayiwa k'ale ka taa ale ka taafe siri yɔrɔ la ka yɛlɛ sanfɛ, mɛ k'a ta taafe siri la ka jigin, a kun tɛ maga o la. I y'a faamuya? O kumana fiqhutigiw y'u ka walanda ta nin hadisa ninnu de la. Wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, a ko Ala kira kira tuguni, yarhab min dhalika, a bɛ k'an lasira ka bɔ muso ma n'a bɛ hayidi la tuma min na k'a ɲini. A ko man ataha idan aw imra'atan fi duburiha faqad kafara bima anzala ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ko ni mɔgɔ min i nana muso la k'a sɔrɔ a bɛ laada joli kɔnɔna na, k'a ɲini dilan na, ka dilan ka tɛmɛ ni muso cɛ k'a to laada joli la, walima i sera muso ma n'a kɔfɛla ɲanfan ni ɲamananta bɛ bɔ fan min fɛ, i ka fɔra muso fɛ o yɔrɔ facogo de la, k'o tigilamɔgɔ kafiriyara ni fɛn ye Ala ye mun kɛ haramu ye a kan, Ala ye mun jigin Muhamadu kan, Ala ye mun jigin Muhamadu kan, k'o kɔrɔ k'a tigilamɔgɔ kafiriyara ni o ye. O kuma nin ye bagabagali kanba de ye. Wa qala Abu Isa, karamɔgɔba dɔ bɛ ko Abu Isa, o ko ko maana haza inda ahlil ilmi ala taglizi, ko nin kuma fasugu bɛ fɔ ka kuma gɛlɛya de. O kumana ko a kɔrɔ tɛ k'i kafiriyara yɛrɛ ko komi ko ka kuma gɛlɛya i kan, ko i k'a dɔn ko bagabagali ba b'a la. O kumana an k'an yɔrɔ ma janya tuma la muso bɛ laada la wagati min na, ka kafoɲɔgɔnya kɛ u la. Wa qala ahadul atibaa, a ko dɔgɔtɔrɔ dɔw y'a fɔ ko muso kana muso ma k'a to hayidi kɔnɔna na, ko a bɛ denso faga. I y'a faamuya? Ko a bɛ kɛ sababu ye fana ka denwolobaliya lase muso ma, wa cɛ yɛrɛ fana, a bɛ se ka kɛ sababu ye ka denwolobaliya lase cɛ yɛrɛ fana ma. O tuma o b'a yira an ka yɔrɔ ma janya la dɛ. Ala ye min fɔ a la, Ala kira ye min fɔ a la, o b'a la dɛ. O tuma na kumakan girin min tun b'an bolo ka se ka kuma nin ko in na, o de filɛ nin ye tantɔ. O tuma na an k'an yɔrɔ ma janya musow la tuma min na n'u bɛ nin lahala ninnu kɔnɔna na. Ala ka diinɛ in faamuya cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma. Bɔn, sisan nɔ, sisan nɔ an bɛna kuma walanda tɔ kelen kan. O kumana o na kɛ a laban ye fana, kuma min bɛ ɲɛsin ayiwa an balimacɛw ma, u ka du kɔnɔna mara cogo min na. O kumana sini n'an bɛna walanda kura min ta, o bɛ kɛ musow de kan ni Ala y'a latigɛ. A ko la tasra'i fi talaq, i kana teliya ka muso bila. Muso bila, Ala y'a nati Kuranna kɔnɔ k'a daga an ye, mɛ a m'a daga an ye ko a ka d'a ye dɛ. Dɔnnibagaw ko ko fɛn fɛn ka di Ala ye, a y'a bɛɛ lajɛlen daga an ye. Fɛn fɛn man di Ala ye, a y'a bɛɛ kɛ haramu ye an kan, fo ko muso bila dɔrɔn. Muso bila kɔni, o man di Ala ye, mɛ a y'a daga an ye, parce que n'o fana tɛ, a ti ɲa. Muso dɔw fana bɛ yen, olu dan sagolen don. Muso dɔw bɛ yen nɔ, olu dama tɛmɛnen don. Muso dɔw bɛ yen nɔ, olu ni bilali ka kan. N'a fɔra ko muso tɛ bila fiyewu, o tuma na cɛw kunna to furubali ye bi. O tuma an bɛ Ala deli, Allah subhanahu wa ta'ala ka diinɛ in faamuya cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma. A ko wala takun mimman yutalliquna azwajahun bisababi naqsil milhi fi ta'ami. Ko kuma n'a fɔra ko muso bila, ko balili b'a la, ko a kɔrɔ de i kana muso bila ko fitinin na, ka muso bila kɔgɔ ma dumuni se dɔrɔn ka sin ka muso bila. Ayi, o tɛ bila kun ye, o tɛ bilali kun ye. Bɔn, ka bilali kɛ ko fitinin kama, aw inda kulli saghirin aw kabir, ko fitinin ko baw, ina muso bila k'a tɛ se o la. N'i kɛra ten to bi, i tɛna muso mara dɛ, i na to cɛganaya la, i na to cɛganaya la. O kumana wa qala ta'ala, Ala ko cogo di Kuranna kɔnɔna na? A ko fa in karihtumuhunna, ni muso ninnu goyara aw ye, Fa asa an takrahu shay'an, ko a ka ca ala fɛ aw bɛ muso dɔw kɔniya, aw bɛ muso dɔw kɔniya k'a fɔ olu man di aw ye. Wa yaj'alullahu khairan, ko ala bɛ hɛrɛ don, ala bɛ hɛrɛ ba don fi o muso fasugu ninnu na. I b'a sɔrɔ ala ye hɛrɛ don a la, hɛrɛ min kasiran, n'a ka ca kosɛbɛ. I y'a faamuya? O tuma a bɛ muso dɔw bila, i b'a sɔrɔ ala ye hɛrɛ ba de k'a la k'a di aw ma, e t'o dɔn. O tuma a ɲɛma jɔ dɛ, a ɲɛma jɔ. Wa qila, u ko tuguni, inna abghad alhalal inda allahi at-talaq, ko min bɛ yen nɔ n'a ka go ala ye de, ko n'a y'a daga an ye, k'o ye muso bila de, komi n y'a fɔ cogo min na. Wa su'ila hakimin, u ye dɔnnibaga dɔ ɲininka, limaza yukrihu allahu talaqa, ko mun de la ala tɛ muso bila fɛ? Qala, o dɔnnibaga in ko li anna fihi kharabu lil buyuti, ko du cili min b'a la, k'o de don. Wa tashridu li abina, a bɛ denw fana cari, a bɛ denw cari. E ka du muso saba, muso naani denw, u ti ɲɔgɔn ta, o u bɛɛ bɛ cari. Wa qala akhar, dɔ fana ko atalaqu narun, ko tasuma de ye muso bila ye. Fahaziru an tahriqa, k'i k'i cogo da kan'i jeni dɛ. Dakhala madaniyu al basra, ko dugu madinaka, basra do, madinaka dɔ donna basra dugu kɔnɔna na. Fatazawwaja fiha imra'atun, ko a ye muso dɔ furu o dugu in kɔnɔna na. Summa hasala bainahuma sharrun, ko dɔ donna ani muso ni ɲɔgɔn cɛ. Qala laha, a ko muso in ma, anti taliqun, n y'i bila adadu shahar rasi ka, n y'i bila i kunkolo si jati hakɛ la. I b'a dɔn ale fana y'o ciya kojugu. Faqalati, muso ko a ma, qatalaka allahu ya ahla almadina tatasarrauna talaqa, ko ala ka nin dugu in mɔgɔ halaki, k'u bi u ka teli muso bila fɛ kojugu. O kuma na, muso bilali, sariya ye a daga kɛcogo de b'a la. Komi don an kumana a dɔw kan, nka an bɛ se ka dɔɔni fara a kan bi. N'i bɛ muso bila, muso bila tilalen don ka taga tilalen yɔrɔ dama damani de ma. U b'a fɔ o ma sarihu ani taaridu, muso bila k'a bange ani ka tɛgɛrɛmali k'a la. N'i ye muso bila fɔ sarihu la, kuma fila t'o la. I n'a fɔ n'i ko muso ma anti taliqun, n y'i bila, kuma fila t'o la dɛ, o ye bilali ye. I y'a faamuya? O kumana kuma facogo dɔw bɛ yen nɔ, olu b'i jate bilali ye, mɛ ŋaniya bɛ ɲini a la, olu fana bɛ yen nɔ. O tuma n'i bɛ bilali kɛ fana, sariti dɔw de bɛ yen nɔ fo bilali ka k'o kɔnɔna la. U b'a fɔ o ma ko talaqu sunni ani talaqu bid'i. N'i ye muso bila bila cogo la, an b'a fɔ bid'a ka bilali de don, mɛ a bɛ lazimi dɛ. N'i ye bilali kɛ cogo dɔ la, an b'a fɔ ko sunna ka bilali de don. I y'a faamuya? O tuma na sunna ka bilali ye jumɛn? N'i bɛ muso bila, a k'a sɔrɔ muso in ti laada kɔnɔna na, a k'a sɔrɔ a bɛ saniya la, saniya min dilan ma tɛmɛ i n'a ni ɲɔgɔn cɛ. A k'a sɔrɔ fana i k'a fɔ a ye n y'i bila siɲɛ kelen. A k'a sɔrɔ i y'a bila bilali la, a bɛ o laada kɔnɔ, o ma ban fɔlɔ, a b'o i da kɔnɔ, a ma ban fɔlɔ. O tuma n'i k'i ye muso bila o kɔnɔ, o tuma na u b'a fɔ ma bilaliko kelen. Ni o laada banna, ala y'a kɛ o ɲɔgɔnna wɛrɛ nana, i y'a bila tuguni bilaliko fila. Ala y'a kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ bilaliko saba, i nana bila tuguni saba. O tuma a ti daga e k'o muso wɛrɛ in ta bilen fo cɛ wɛrɛ k'a furu k'a bila, sinon a kɛra haramu ye ka i k'o ta. Wa mot dɔw fana bɛ yen nɔ Maliki ka mazahabi in kɔnɔna la, n'i y'o fɔ muso ma dɔrɔn, o tɔgɔ de ye haramu ye. O kɔrɔ ye jumɛn ye? N'i ko i muso ma n y'i haramuya, walima muso i ka juru bɛ i yɛrɛ bolo, i y'a faamuya, walima ka i ka i bilali bilali tigɛlen na, n'i y'o kɛlɛma fasugu o fasugu fɔ muso ma, o b'a yira ko muso bilalen don fo bilali ko saba, hali kɔlɔma ko kelen na, fo cɛ wɛrɛ ka ta k'a bila. Olu bɛɛ bɛ jate i n'a fɔ sarihu de, olu bɛɛ bɛ jate i n'a fɔ bilaliko saba de wala. I y'a faamuya? Bon, n'i ye muso bila bilaliko kelen fana na, o bilaliko kelen na, k'a sɔrɔ salasatu quru ma tɛmɛ. Salasatu quru ye jumɛn ye? Saniya ko saba. A k'a sɔrɔ i ye muso bila k'a sɔrɔ saniya la, o saniya in ti jate a la dɛ. N'a donna laada kɔnɔ ka saniya kelen, n'a donna laada kɔnɔ ka saniya fila, n'a donna laada kɔnɔ ka saniya ko saba, o b'a fɔ ma ko salasatu quru, o ye saniya ko saba ye. O tuma n'o dafara k'a sɔrɔ i m'a ta, i ni cɛw bɛɛ lajɛlen dama ka k'a la, ni min jara a bɛ furu o de ma. K'a sɔrɔ saniya ko saba ma dafa, muso b'i ka bila kɔnɔ, n'a y'i ja don min na, n'i k'i b'a ta, i b'a ta, wa furu fɛn bɔ kɔrɔ wɛrɛ t'o la bilen. Nka ni salasatu quru i tɛmɛna k'a sɔrɔ i m'a ta, n'i bɛ o muso fasugu ta, i y'a faamuya, i bɛ furu nafolo kura de bɔ, i bɛ fɛn bɛɛ kura de bɔ. I y'a faamuya? O kuma na, nin de don. An bɛ Ala deli, Allah subhanahu wa ta'ala, k'an bɛ sɔba ma. Ala k'a ɲɛ ka di a ma. Ala ka hɛrɛ ka na bɛɛ ka garijɛgɛw fana ka haminanko nɔgɔ.